an balima internet lamɛnbagaw, donc bi an ka formation bɛna boli, donc minnu bɛ fɛ ka Whatsapp télécharger, donc n'u t'a ɲɛdɔn, donc an ka formation bɛna boli o kan bi. Tout d'abord, pour que ka se ka Whatsapp télécharger, il faut que fɛngɛ ka sɔrɔ i kunna, Play Store ka sɔrɔ i kunna. Donc Play Store fana kɔnɔna na, donc compte Google de dayɛlɛ o kɔnɔna na. Comme an ka o bɛɛ dayɛlɛlen don, an bɛ taga Play Store sanfɛ. Play Store filɛ nin ye, donc an bɛ don Play Store kɔnɔna na. Donc n'an donna Play Store kɔnɔna na, an bɛ taper barre de recherche kan. Il y a une recherche, barre de recherche de. Donc an b'an bolo digo kan. Donc an b'a sɛbɛn WhatsApp, bon a yɛrɛ bɔlen filɛ nin ye. Donc WhatsApp Messenger, an b'a ta WhatsApp business kan. Donc an bɛ cliquer installer kan yan, installer. Donc an b'a ta installer kan. Donc a bɛ ka télécharger, a bɛ ka télécharger. Donc a téléchargement banna, a bɛ ka installer, donc a installation banna. Donc an bɛ cliquer nin yɔrɔ in kan, n'o ye ka dayɛlɛ, an b'a dayɛlɛ. Donc an bɛ cliquer accepter kan nin yɔrɔ in. Donc pour que i ka se ka yɛlɛ WhatsApp kan, il faut que téléphone numéro dɔ de ka sɔrɔ i bolo. A mana kɛ réseau sugu o sugu ye, mais n'o bɛ Mali kɔnɔ, il faut que o téléphone numéro dɔ ka sɔrɔ i bolo. Donc par exemple, je prends mon numéro, n bɛna n ka numéro ta 40 39 26. Donc an bɛ cliquer nin kan, suivant, tu vois, suivant. An b'a ta o kan, donc a bɛ ka ɲini, donc an b'a ta OK kan. Donc an b'a ta continuer kan, an b'a autoriser pour que a ka se ka an ka contacts la na, an ka numéro la na WhatsApp kɔnɔna na. Donc an bɛ an tɔgɔ don yan. Yan yɔrɔ la i bɛ fɛn dɔ sélectionner, donc an b'a ta suivant kan yan. Donc a bɛ ka créer. Donc an b'a ta pas maintenant. Donc nin y'an ye WhatsApp kɔnɔna na sisan. Donc nin de kun ye an ka video ye min na an tun bɛ fɛ ka yira o la WhatsApp bɛ créer cogo min na, compte bɛ créer cogo min na. Donc c'était tout pour la vidéo. A kana
mina ka abonné an ka chaîne na ani ka aw cliquer j'aime kan. Merci.